walasa ka Mali jakɔrɔw tɔbɔtɔ l'américain ka lasigidenso min bɛ Mali la ye minɛ di walasa Mali ka jakɔrɔ bɛ se ka minɛ ka ɲa o bi don hukumu min kɔnɔ na o ye ka Mali ka jakɔrɔw do bɛrɛ la Centre national de la cinématographie du Mali fɛ Amani Baba Sise ale ye ministre min ɲasin bɛ dɔnko ni seko ma o secrétaire général ye anw yɛrɛ sera ka minɛ minnu bɛ yen minnu ma se ka lakodɔn enfin minnu ma se ka numériser u ka ca ni banani ye a banani kɔnɔ anw yɛrɛ sera ka min kɛ o ye den 60 ye an dɛmɛbaga dɔw nana olu ma san kɛ olu ye 15 kɛ tɔ wɛrɛ bi kɔfɛ ka tila ka mɔgɔ dɔw dege minnu bɛna kɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ ko caman kɛra laɲini ye ka se ka Mali kɛ kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ fɛnkɔrɔ marayɔrɔ ye Bunasheri Fofana ale ye jagilana ye CNCM na Mali ka kɛ comme musée où Mali kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka na u ka jakɔrɔw mara anw Mali la anw fɛ yan nɔ ka tila k'a yɛlɛma k'a kɛ fasuguya wɛrɛ min b'a to a bɛ se ka mɛn kosɛbɛ. Mali jakɔrɔ caman bɛ yen minnu bɛ ka tiɲɛ n'u kan ka dilan walasa jama bɛ se k'a tɔnɔbɔ Badara Aliu Jakite ale ye CNCM directeur adjoint ye Président Modibo Keita a ka discours fɔlɔ Mali kɔnɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali la o b'an bolo armée malienne o fana ka fɛn caman bɛ an bolo min b'a to bibi na an bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ma bɔ fu la nka fɛn dɔw de tun b'an bolo an tar'o kan denmisɛnninw bɛ se k'o kɛ o ta k'o kɛ hakilinajigin ye denmisɛnninw ma yaasa ka sini dilan u ye ni minɛn dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNCM baarakɛlaw jamana ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔ baarakɛlaw ani conservatoire kalandenw walasa o bɛ se ka ja min bɛ taa pellicule 35 mm ani 16 mm lasegin a nɔ la Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako